Avec Tchogadi Malik Nafoni, Javran Flelkebao, Amba Fo Dante Folimina, Alsame continue, Kafaka continue, quand sur l'unto, à la télévision Mandila, Noé Malik Nafoni.net TV. Je pense que, changement chamo remarqué, comme Anya Foye Togumna, Malik Nafoni qui recul d'état, Kanan Kokroye, Ka Kokura ira, Aula, Aumadili, Ka Kokura mi. Donc, tout de suite, on se retrouve après le jingle. Là, dans l'accord, je pense que au bébé, c'est qu'on sera pour la daudon. Chaque semaine, amène un jeune talentueux qu'il est. Donc, comme Rocain est de daf. Donc, amenez à inviter Willikana. Avec Dungana et représenter Aula Juna. Ferme, s'il vous plaît. Ferme, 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 ferme. Aïwa, ferme. Quand ça va? Cocaine. Il est blalé, demoiselle, non, est-ce qu'il est perlé? Parce qu'il y avait jamais beaucoup de cola, jamais beaucoup de calais qui est perlé. Ne pourrait qu'il comme ne connaît le caractère bien. Ah, mais tant à droit, ma Sénégal comme elle va. En fait, je pense que ah, est quoi follow. Oh, al nama pour ma sabine vala, amassé pour mala. D'accord, Père Mo. Et bismillah, c'est qu'on sera pour plateau sans fait. Mais ça n'est un kono, enregistrement fitilement bolo qui parle un peu de ton parcours. Donc avec toi, avec les applaudissements s'il vous plaît. Aywa, ama flel ke ba bela jëlé funi waratina ame continuer ka fa ko so lento maliko na funi pa net tv kan bi séquence rapuka rappeur de Bamboloni ale toy à l'état civil Mohamed Kamara gani bébé ale doni a rappeur toy ni o PR Moyi PR Mo korote doware professeur réalité Mohamed PR Moyi jeune rappeur ni ale sigero beleno am dalé terminus ma PR Moyi rapu damné en 2014 nga wakati ale ko me groupe de la ni au groupe kun toy ko Euroclan. Bamano ka kuma do ko man shite me malheureusement groupe chira ga ambal make ni o PR Moyi ni ale a décidé ka carrière solo ke PR Moyi aka turu fi folo soro en 2020 Dubai Awards fait au dira aka single dolani au son titré Je t'aime mamaye ni au dira JICI fait Jeune Chambre Internationale. Amala dona ka foko son chamambe PR Mobulo ga album tabulu folo mixtape tabulu EP tabulu ou bien clipunga aya anadone ka foko obe aka projet prochula. Je pense que Obe a deviné ka foko PR Mo ka style de rap est gagné. Amala dona fene ka foko ambal make no e PR Moyi ale gele a chama soro rap game kono ka mogom do aya yira ka foko courage de Dieu fin baye ko il a les pieds sur terre donc ola amba foyer ko a félicitations. Aywa hanflel ke bagoni ne pma bolo bi ko da outlook kan auka bi invité kani ale tokoye PR Moyi. PR Mo. Oui. Il y a d'abord un enregistrement fitinier. Ouais. Je pense que tu es satisfait, mais est-ce que Fenwerebe est bolo Kafaranika? Ça n'a continué. Ouais, je suis satisfait parce que il y a un glitch qui a passé au lava. C'est Sera Jan. Il y a un Sera B. Colombo à ton Sera. D'accord, donc. Décourager la bien, tu seras. Voilà, Foro, tu es quelqu'un qui a les pieds sur terre, Maya. Donc, on te lâche le don.
an bɛ courage de don donc an bɛ félicitations tɛ an bɛ félicitations d'accord d'accord donc Père Mo comme on vient de le dire à l'état civil c'est Mohamed Kamara si i y'i sigiyɔrɔ bɛnnen don an bɛ daler terminus ma mais Père Mo yɛrɛ ye san joli bon olu tɛ yen ayiwa Père Mo n'i nana kɔni a bɛɛ de bɛ fɔ yan dɛ a bɛɛ de bɛ fɔ yan nɔ fɛn tɛ fɛn dɔw bɛ yen olu tɛ se ka fɔ quoi d'accord donc on respecte ta vie privée an b'o respecter d'accord donc Père Mo ɲininkali dɔ bɛ an fɛ k'a tɛngu i la bi je pense que i yɛrɛ bɛ caman dɔn a ko la an ka jeune rappeur ninnu caman bɛ yen sisan nɔ an filɛlikɛbagaw ka hakɛto u y'a yira an na k'a fɔ ko n'i bɛ rap kɛ diyagoya don i ka style de vie dɔ adopter style de vie i n'a fɔ an filɛlikɛbagaw ka hakɛto dɔrɔgu ta i n'a fɔ a caman b'a la quoi an filɛlikɛbagaw ka hakɛto donc je voulais savoir e yɛrɛ bolo comme e yɛrɛ ye jeune rappeur ye e yɛrɛ bolo est-ce que c'est une obligation en fait bah ce n'est pas une obligation mais diɲɛlatigɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ mɔgɔ juger quoi bɛɛ n'i ka ko cogoya dɔn quoi o ye tiɲɛ ce n'est pas ko n'i ma olu fɛn ninnu ta k'i tɛ se ka rap kɛ il y a beaucoup de gens olu inspiration duman di k'a sɔrɔ olu fɛn ninnu tɛ mais o tɛ k'a fɔ ko jagosa de don k'i k'olu ta pour que inspiration duman di mais quand même i t'a tigi ka position dɔn a donna la canali min na ouais n'a to a bɛ k'a kɛ mais bɛɛ n'i ka ko don o yɔrɔ to mɔgɔ tɛ mɔgɔ juger quoi c'est vrai ne ko an bɛ nin bɛɛ la dɛ Père Mo ma kan fili mun na de Père Mo ma ci mun de bɛ yen dɛ Père Mo e bɛ ka mun kɔnɔ de Père Mo an filɛlikɛbagaw sigilen don k'an lajɛ bon e donna i kan k'a yira ko mun ye mun ye ou bien d'accord donc a tɛ Père Mo kunbɛn ni applaudissement ye a ka ci an ka taa sura jinɛmuso ka jinɛ kɔlɔsi ne y'o ye sɔgɔma welela kolosi ɲiginɛ sura tun bɛ ka fly USA sɔgɔma welela ja ne bɛ bɛɛ kan o ne sogora de ja ne sogora ja ne sogora ne sogora de ne sogora de ja ne sogora ja ne sogora ne sogora de ne sogora de ja ne sogora ne sogora a sogo bɛ yɛrɛ nɛgɛ sogo bɛ jagakow bɛ yen n bɛ ka cili kɛ ne ka gow ye ne tɛ fila ne ka jow tɛ babugu ni ye n ci bere la i taara sanikɛ u y'i gosi bere la n'i ka suma dɔ bɛ taa wo da in na i ka terrain kɛ i ka balɛ n ka turabu ka k'a la nunu ma ka bose ka sɔn duma di n ka fanu ma qualité minimum sogo caman bɛ kɛ réalité lata ni mayos gɔmɔ de féroce cette année Texas pombada bɛ taa sɔrɔ da ezimi sɔrɔ tɔgɔda ezimi sɔrɔ tɔgɔda ne ko ayi an tɛ tɛgɛrɛ fɔ n na Père Mo e b'o fɔ k'i ɲɛsin ne ma mun na e bɛ min fɔ anw bɛ mun na e bɛ ɲɛsin ne ma bon a bɛ se ka kɛ jɔli yɛrɛ la ka se pombada de b'i la e bɛ ɲɛsin ne ma mun na an filɛlikɛbagaw m'a mɛn dɛ vous n'avez rien entendu d'accord donc Père Mo an y'a fɔ ko i ye rap daminɛ en 2014 ko i tun bɛ groupe dɔ la ko Euroclan est-ce que i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o wagati kan bon en 2014 yanni ne tun ka don groupe Euroclan na n terikɛ dɔ tun bɛ wele Ji o fana tun ye rappeur ye a sera an ka plateau kan voilà ne tun bɛ taa ale bila a ka prestation ni fɛnw na bon ne nana n t'o de la rap nana diya n ye du coup ale ka an tun bɛ boutique dilan ni fɛnw k'ale ka ordinateur yɛrɛ la mais n nana n t'o la game kɔnɔna diyara n ye quoi n nana n t'o la a wagati fɛnɛ i b'a ye Lafiyabugu gɛrɛn bɛɛ tun bɛ rappeur tun bɛ gɛrɛn bɛɛ la en fait quoi est-ce que bɛ ka donc ni rappeur tɔgɔ gɛrɛn na dɔrɔn i b'a ye o ko ni ninnu o gɛrɛn man di donc an fɛnɛ nana essayer ka kuma an ka essayer an fɛnɛ ka rappeur bɔ an ka gɛrɛn na donc an mɔgɔ saba de y'a décidé ka pour que o wagati ne ye Ja ani Molbi donc an ye son fɔlɔw bɔ olu jara donc an
en fait olu tilala ka décourager olu y'a bila on est kelen de continuer parce que a kun ka di ne ye trop ka kɛ rappeur ye jusqu'à maintenant d'accord kuma ɲɛna Père Mo mais an ye enregistrement kɔnɔna lajɛ a yirala n'a ka fɔ ko Père Mo ye gɛlɛya caman sɔrɔ rap game kɔnɔna la a ka d'an ye i k'i da don o la dɔɔni bon n ye gɛlɛya caman sɔrɔ parce que gɛlɛya yɛrɛ kun fɔlɔ kɛra min yɛrɛ n parents kun ma sɔn n ka rap ma parce que fɔlɔ mɔgɔ kun b'a jateminɛ n'i ye rappeur ye dɔrɔn i ye mɔgɔlankolon de ye mɔgɔ caman parents caman kun b'a faamuya quoi donc olu fɛn ninnu u kun ma sɔn a ma quoi bon du coup n yɛrɛ nan'a ye n ye kow jateminɛ n ko est ce que n tɛ son dɔ bɔ n ba la donc n ye je t'aime maman bɔ donc o yɛrɛ o je t'aime maman i hakili o sɔnni na i k'i den ka dɔɔni fɔ an ye o la i den ka dɔɔni fɔ an ye o la Mama Sita, je t'aime maman. Ne woloba ɲuman ne ti sara sɔrɔ dunuya. Je t'aime maman. Ne woloba ɲuman ne ti sara sɔrɔ dunuya. An ka kaɲi sa, an ka kaɲi. N b'a dɔn i bɛ ka don i yɛrɛ i hakili bɛ ka jigin kow la i yɛrɛ donc à toutes les mamans ba kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ. An b'aw fo dan tɛ foli min na aw bɛ big up aw bɛ gros bisous et voilà o tɛ ya Père Mo je pense que i y'i da don gɛlɛyaw la dɔɔni dɔɔni i ma caman fɔ bon gɛlɛya tɛ ban game in kɔnɔna na parce que mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka yɛrɛ sɔrɔ f'i ka sɛgɛn n'i ye yɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma sɛgɛn a ka ca Ala fɛ est-ce que o yɛrɛ bɛ mɛn en tout cas a ma nɔgɔn i b'olu bɛɛ mun i tɔgɔ de la pour que i mago bɛ min na i k'o sɔrɔ i gɛlɛya caman sɔrɔ hali studio sarali ni fɛnw swagi ni fɛnw ka taga prestation kɛyɔrɔ la moyen de déplacement ani souvent manager souvent i yɛrɛ b'a ye tuma dɔw la i bɛ taa prestation kɛyɔrɔ dɔw la i bɛ lamisɛnya olu kɔni mais o si tɛ mɔgɔ décourager quoi donc objectif ye min ye dɔrɔn o ka atteint voilà a banna bon k'o fara famille fɛnɛ ka pression kan c'était encore plus pire on va dire o tɛ ya d'accord donc Père Mo émission daminɛ la ne ye ɲininka ko est ce que i pɛrɛnnen don ne pɛrɛnnen ba de don mais i y'a fɔ k'i pɛrɛnnen don dɛ i y'a fɔ an filɛlikɛbagaw ne y'a fɔ aw ɲɛna ko ko kuraw de bɛ ka na o ko kura ninnu dɔ de bɛ na daminɛ sisan nɔ Père Mo ko k'a pɛrɛnnen don dɛ ne kɔni pɛrɛnnen don mais n pɛrɛnnen don mais ko bɛɛ fɛnɛ tɛ dɛ ne ko min ma ka kɛ n'a ko n pɛrɛnnen don dɛ n ma pɛrɛnnen i ma pɛrɛn an kɔni pɛrɛnnen don ko bɛɛ Père Mo ne e comment kɛ e bɛ ka fɔ ko e ma pɛrɛn Père Mo kana na maloya dɛ an filɛlikɛbagaw i n'a fɔ e filɛ k'a fɔ sisan agi ko ne agi ye jumɛn bon olu ko ninnu na ma pɛrɛn o n ka m'olu la ɲɔgɔnnaw de ma quoi mais ko tɔw kɔnɔna na cadran kɔnɔna na game kɔnɔna na olu ɲininkali kɔnɔna n pɛrɛnnen don mais vie privée ni fɛn ninnu i ma t'an ka dɔgɔ quoi d'accord donc an filɛlikɛbagaw donc tout de suite après le jingle an bɛna an ka rubrique dɔ daminɛ ni o rubrique tɔgɔ ko rubrique devinette à tout de suite. Ayiwa an filɛlikɛbagaw komi n bɔra k'a fɔ aw ɲɛna cogo min na an ka rubrique bɛna daminɛ sisan nɔ o rubrique tɔgɔ ko rubrique devinette an bɛna an ka Père Mo an bɛna ka connaissance lajɛ ni a ko bɛ cogo min na i pɛrɛnnen don bon n pɛrɛnnen don an ka taa donc Père Mo nin ye yiri dɔ de ye nin yiri in yiri bolo 5 de b'a la yiri bolo 5 yiri bolo 2 o bɛ tile la yiri bolo 3 tɔw o bɛ suma la e yɛrɛ bolo yiri bolo sugu jumɛn yiri bolo 5 yiri bolo joli bɛ tile la yiri kelen de don 5 de b'a la 2 o bɛ tile la 3 o bɛ suma la
fila o bɛ tile la saba o bɛ suma la donc o ye yiribolo jumɛn ye quoi o ye yiri jumɛn ye o ye yiri jumɛn ye quoi awɔ a tɛ n'aw ka cɛ dɛmɛ jɔn b'a dɔn mɔgɔ t'a dɔn Fermo ina meya fanu me ala presse no ni kuma fa bi tani mo wa ga réfléchir ok ça que mba do problème tala donc fanu ade mo fanu ate ga che bobolo la ah bobolo ya ale aje jomere wada mo ga re dada ta fois bon il se gafo oy sel farda duru sisa sel fanan laga zara olu te ke kligan fɛ fajiri fitiri ani safo olu bɛ kɛ sufɛ nya sɔrɔ i ye kelen jɛ fɔlɔ i perdira kelen na fɔlɔ an ka taa filanan na ni fɛnɛ yiriden dɔ de ni fɛnɛ yiri dɔ de ni yiri den 30 de b'ale yiri la den 30 de b'ale yiri la dɔw olu bɛ yiriden bɛɛ kari u b'a bɛɛ kari k'a bɛɛ dun a 30 bɛɛ dɔw bɛ yen olu mɔgɔw adamadenw u bɛ adamaden dɔw u bɛ a 30 bɛɛ kari k'a 30 bɛɛ dun adamaden dɔw bɛ yen olu bɛ dɔ kari dɔw bɛ se ka 2 kari dɔw bɛ 10 kari dɔw bɛ en tout cas u bɛ se ka mun kari olu b'o kari quoi mais u t'a bɛɛ kari dɔw bɛ olu tɛ yiriden fɛ yɛrɛ de olu b'a fɔ k'olu man kɛnɛ k'olu tɛ yiriden dun k'olu man kɛnɛ u tɛ sɔn k'a dun e yɛrɛ bolo o yiri sugu jumɛn ye o ye sunkalo de applaudissez pour lui d'accord donc i ye kelen sɔrɔ i ye kelen jɛ ni sabanan in kɔni o ye final le o de bɛna définir ni gagnera ou bien ni perdira an ka taa d'accord ni ye fɛn dɔ de ni fɛn i bɔtɔ n'i bɛ bɔ aw ka so a fɛn b'i ye n'i bɛ na fɛnɛ aw ka so a fɛn b'i ye awɔ n'i bɛ ka bɔ ka taa a b'i ye i natɔ fɛnɛ a b'i ye fɛn dɔ de fɛn ɲɛnamani wa fɛn ayi o ye fɛn ayi ni bɛ fɛn min na o bɛ nin t'a la de ayi fɛn ayi o t'a la o tɛ fɔ dɛ o kɔrɔ ko ne bɛ ka indice de d'i ma mais indice kan ka di nin fɛn indice tɛ di dɛ fɛn tɛ na indice tɛ di a bɛ f'i ye fɛn de a bɛ se e de b'a dɔn ne kɛlen ka yiri fɔ e y'a dɔn cogo di sunkalo filɛ est-ce que nin bɛ sunkalo la ne m'o fɛ yen n'i bɛ ka bɔ fɛ a b'i ye a fɛn b'i ye n'i bɛ ka dɔn fɛ a b'i ye ne kɔni bolo y'aw ka da de o applaudissez pour lui s'il vous plaît da de o n'i bɛ ka bɔ da fɛ da b'i ye o e tɛ se ka dogo da min ye chez nous d'accord donc Fermo comme i ye 2 sɔrɔ i ye kelen jɛ mais victoire à toi applaudissez pour lui en tout cas, on se retrouve tout de suite après les jingles. Je pense que Aïe Famille Tiamon sera un rubrique devinette là, mais en même temps, on me continue avec un balmaquet PRMO. PRMO. Mais faut que je kan fili en fil ke boko be songa fo commentaire la re ko on va permu ere te ka chiere o permu ere nana séquence ra pour permu te ka chi permu ka chi baby chiriri sina me bode ti fitini diganga kopu fa chani fitini ono keta fitini era boy na chani pegelani kare guna ninga frisalni ama kombe kari ali fitiri kata kuna korobane mantata ate kusemina kama kasola nede jongi aga babili baya pande ka dans un bateau me ordurudi uben bateau buru moyo moyo Permu tika donda la sa tika donda la Permu tika donda la
D'accord, je pense que en fait que bon on veut rom na sa au fait be dona parce que père mo bura freestyle félicitations. Nous on te claque freestyle ni yoron tigede. Parce que allez ma tigede TikTok la watigo. Watigo. D'accord. Donc père mo. Oui. Et je pense qu'il a c'est Guéléoma. Oui. Maintenant, à Kadani, c'est avantageux de Massissan. Bon, Guéléo B Alsa, mais avantage. Parce que moi, c'est avantage B soro. Il veut donner le soro. Bon, il y a avantage mon soro game qu'on a. Oui, faut le studio qu'on a galé. Mais 600 ça va un peu. Follow soit qui qu'on a galé. Ça va un peu. Mais si ça va un peu. Bon, on a chamon quoi. Follow Ali parents ni font un te son. Mais si ça va. Oui, à famille. Oui, à famille. Donc, jibe do quoi la don don. En tout cas, espoir qu'on be. Na me taga me c'est béniga wakati do quoi. D'accord, père mo. Oui. Iga kuma kono sisano e bolo parents munun be u don bali ka rapu kɛ e bolo genre e ka hakilina mun y'a kan quoi e bɛ se ka mun fɔ parents ye pour que u ka nɔgɔya ou bien u ka gɛlɛya je sais pas à point négatif na point positif ninnu quoi. Bon mɔgɔ parent tɛ a fɔ i ka ko dɔ to yen ko wɛrɛ kama a b'a fɔ i ka hɛrɛ de kama parce que i bɛ taa sɔrɔ den dɔw bɛ yen nɔ olu mana don rapu la u bɛ fɛn bɛɛ bila ko rapu dɔrɔn u tɛ kalan kɛ u bɛ fɛn bɛɛ bila donc bitiri ko wɛrɛw quoi donc o de to parents b'a fɔ k'u ka rapu to yen mais n'i y'a dɔn k'a fɔ i den a tɛ k'a ka o fɛn ninnu tiɲɛ a bɛ k'a ka ko bɛɛ kɛ a normal donc i kana essayer k'a fɔ k'i b'a mɔgɔ tɛ mɔgɔ avenir dɔn quoi i b'a kɔkɔrɔma don n'a ka avenir b'a la a bɛ taga ɲɛ n'a ka avenir t'a la a m'a ka fɛn minnu tiɲɛ a bɛ continuer n'o sira tɔ ye. C'est vrai. Donc an b'a fɔ merci beaucoup donc o la an b'a fɔ parents ɲɛna ko u k'a magaya o tɛ ko ni mun ka hɛrɛ bɛ mun na o bɛ k'o ye bɛɛ n'i da kan o tɛ d'accord je pense que parents ye nin yɔrɔnin mɛn u y'o yɔrɔnin mɛn d'accord donc père mo i b'i kan fili tuguni. I b'i kan fili tuguni se ka n sera fu kɔrɔ de k'i k'i kan fili i b'i kan fili an kan i k'i kan fili k'i ka talent yira i k'a yira ko o kelen don quoi. Kana dɔ la bɛɛ b'a la o t'i la avancé mais ni dagan don Iblisa t'i la kale Wahid de bɛ jigin ne kan ne b'a improviser tɛna gɛlɛya mais jama bɛna vibrer funu daminɛ bɛɛ bɛ kɛ ni gɔngɔn la prochaine sévère c'est le cyclone qui vient accroche-toi donc man ceinture siri ka ja stress angoisse traumatique au fond du bouchon ainsi kɔngɔlen tɛ se ka bisi a bi serveur prêt dommage collatéral tɛ fɛ k'i jogi man i ka bici bɛ ka yugu cɛ de kɛ n fɛ la su kɔnɔ tɛ da n'a ma ka bɔ fan wɛrɛ sɔrɔ pera kumaba k'u bɛ n wele ko balɛn ne ye min don pera la mɔgɔ tɔnɔ de bɔ n ka kasi ye ne ɲɔ ma seri sɛ tɛ bɔ sulu kɔnɔ. An bɛ ka kasi farode donc père mo i ka kuma fɔlɔ ninnu kɔnɔna la i y'i da se ko parents dɔw bɛ yen u b'u denw bali ka rapu kɛ parce que i ko den dɔw yɛrɛ de bɛ yen nɔ quoi n'u donna rapu la genre olu yɛrɛ de bɛ u ka kalan ninnu bila k'u ɲɛsin a kelen ma quoi donc e bolo ni mɔgɔ ma kalan est-ce que e bɛ se ka rap kɛ ni mɔgɔ n'i ma kalan est-ce que i bɛ se ka rapu kalalama kɛ rapu. artiste kɔrɔba baden de bɛ yen u ma kalan u ye rapu kɛ a réussira u bɛ kuma ɲɛnamaw fɔ hali mɔgɔ kalan ne tɛ se k'o fɔ donc kalan ni kodɔn tɛ kelen ye quoi n bɛ fɔ kodɔn dɔrɔn de fɔ voilà k'i ma kalan k'i tɛ se ka nin kɛ i t'a dɔn dɔrɔn de sinon n'i bɛ ko dɔn a banna i b'a kɛ. D'accord o kuma la père mo an bɛna an ka rubrique filanan daminɛ ale ye rubrique jeu donc tout de suite après le jingle.
Aïwa, Père Mo. Oui. Je pense que il est mignon, idée faut mana ila. Bon. Tu n'as pas d'idée? Non, il faut mana. Au Carago, est-ce que ni j'aime na nourrir? Bon. So pour le numéro de dos. Oui, tiens. D'accord. En Père Mo. Et ni jide sabay. Oui. Un technicien bu ko fait. D'ailleurs, big up à eux. Et ça consiste à comment dire, ni sigi ɲɔgɔn sanfɛ ni saba. Ni sera ka ni saba sigi ɲɔgɔn kan en 15 secondes. Tu as gagné. Mais 15 secondes kɔnɔ, ni ma se ka sigi ɲɔgɔn kan, tu as perdu. I pɛrɛnnen don wa? Bon. Est-ce que i pɛrɛnnen don? Mais est-ce que i pɛrɛnnen don yɛrɛ? Nɔgɔrɔ finmani, all time. D'accord, donc, technicien, on va chronométrer. C'est parti. Ngacenya kumunenere. Ngacenya kumunenere. 10 secondes. Asera. 10 secondes. C'est perdu. C'est bon, c'est fini. En film de bon. Aya faga pera ne do wonne goro. Aya faga pera ne no de. Pe mo me ebe kan ni lambalu yare. Ambe era ga siga nga yege. Pero nega e commentaire ke. Ka fo enyana ka e commentaire ke. Be era ga amne ga siga nga yege. Ape mo ye namalu ya. D'accord. Okay. Le public. Qui est volontaire? Volontaire? Awadna, egana. Awegana. Na. Voilà, donc allez venir essayer. Allez venir essayer qu'à la ni et à faire ça kake. Il tourne ni jamu folo. Bon, à l'état civil, c'est Michaela Suleiman Touré. Mais ok, d'accord. Donc Michaela. C'est parti. C'est parti. Ni la maleta la ro. Ni la maleta la ro. Aywa ni la maleta la ro. 10 secondes. 10 secondes. C'est perdu. Ay tegala fak na, ay tegala fak Michael na. D'accord. Oh, Michael, merci beaucoup. John wede. John do wede kana. Balmake. Ça va? Ça va. Coquin. Donne. Il te connaît jam. Le Toroni Jam, Ibrahim Keita. Ibrahim Keita. Ouais. Donc Ibrahim Keita, il bora ka towi. 15 secondes. Il baisse. Il perd un Prenons Angata. C'est parti.
Aïe, avec la raquette. Netala, ça c'est pour vous. Aïe, Netala, ça c'est pour vous. Aïe, Netala. Netala. C'est perdu. Aïe, Otala. Oh, il a perdu. Désolé. Pardon, il a excusé. C'est bon? Oh, John est reversé. Eh bien, on va y gagner. Balmaké, ça va? Et toi, on y jam? Bagari Taraoui. D'accord, Bagari, vas-y. Seconde. 15 secondes, voilà. Il va t'avaler. Ne te comme tawalla de I. Alle ko ma ma flel ka brais ka ina ma ka tawalla ne ma ka tawalla de. Aywa. 10 secondes. 10 secondes. Ay. Ko ne ma ka tawalla ne ma ba tawalla. Ne ma ba tawalla de. C'est perdu. Quand tu abandonnes, il va abandonner. C'est perdu. C'est perdu. Oh, désolé. Et merci beaucoup. Merci, c'est gentil. Et à l'enfleur que vous répétez, bijou manore. Ni mo savare na lenta. Oh, mo kelen wara nana. Oh, mo kelen wara nana. Donc, il te rend jam. Mamadou Dabo. Ah, ni bigné là. Nyama. D'accord. Allez, tu regardes Mamadou Dabo. Mamadou Dabo, il perd le lycée. Donc, à toi l'honneur. Ngacet ka gayarere. Ngacet ka gayarere. Anya kumunenere, anya kumunena. Dix secondes. 10 secondes. Ngacet ka gayarere. Vitay manokane. C'est perdu. C'est perdu. Oh, désolé. Monsieur Dabo. Je Désolé. pense que c'est bon. D'accord. En flel keboro. Ni ne kuyi anga rubrique jeu. Malheureusement, je me suis dit donc ama foko invité mako il a perdu. C'est ça non? J'ai perdu. Donc atetegara fora invité kuna. Donc, on se retrouve tout de suite après le jingle. Aïwa, en quelques mots, je pense qu'à Bouraka, on a rubrique jeu là, malheureusement, on a invité Masega à Victor. On a invité Masega. Bon, invité à Bonou Masega, malheureusement. Bon, c'est impossible. 15 secondes, c'est impossible. C'est impossible. C'est impossible. D'accord, comme il rubrique ma ba on est là non? Ah, fan ouvert. Amia. Ah, tu alors invitez-moi c'est gagner, voilà bien. D'accord. Donc en fil que bon, on va continuer en question hier. Oui. Et permo. Oui. Et donc ton rap là. Johnny rapuja et keko fone ka kera pleurer. Bon, ne donne toi rapu jarane. Ni a fait tout comme ça. N'terke me rapu ke. Me to blog a fini. Au scénario ni fait quoi. Au ko ke to ni fait
bon o de ye n diya quoi bon n nana ye parce que n kun bɛ biti dilan de kɛ fɔlɔ donc n nana ye don dɔ la n yɛrɛ sigilen n ye freestyling dɔ kɛ ten quoi il faut yeah ça va ça va bon il fait le n ye biti dɔ fɛn n ye o complet bɛɛ kɛ quoi n y'o poser o complet bɛɛ kɛ donc o ɲɛna n taara o poser studio la o de kɛra ko daminɛ cogo ye sinon arabu kɔni k'a fɔ ko mɔgɔ y'a diya ne ye n bɛ se k'a fɔ ne m'o mɔgɔ m'a diya mais mɔgɔ kɔni ye n conseiller karisa i bɛ se ka kɛ rappeur parce que depuis le début u y'a fɔ karisa a ka ɲi mais a diyara n yɛrɛ de ye quoi a ko kɛcogo n'u ni fɛnw a kanu donna n yɛrɛ de la quoi sinon k'a fɔ mɔgɔ de y'a to n'a diyara n ye non. mais jɔn ye e ka terme yɛrɛ ka idole ye jɔn ye. bon an filɛ don min na i ko bi in na ne ka idole ye Burna Boy de. D'accord, donc terme donc an bɛ an ka rubrique sabanan attaqué n'o y'an ka rubrique danser o rubrique in na mais est ce que e pɛrɛnnen don dɔn kama terme. Ne tɛgɛra nin bila ala la sa i bɛ ɲimi cɛri o. Donc la danse c'est tout de suite après le jingle. mais jɛgɛ ka ca ne tɛna jɔ fili dɛ. Aïwa, an filɛlikɛbagaw nin ye an donné an ka rubrique kɔnɔ n'o ye an ka rubrique danser an ka star du jour heureusement pour toi o rubrique in na i ka biti ye i ka fanu de i ka biti dilannaw olu de i ka fanu u b'u miiri u bɛ dɔnkili dɔ fɔ u bɛ tɛgɛrɛ fɔ u b'a da i bɛ dɔn kɛ fanu yɛrɛ bɛ ne ka idole dɔn ka ban hali n'u ma dɔnkili fɔ u bɛ tɛgɛrɛ fɔ dɔrɔn ne bɛ dɔn kɛ i bɛ dɔn kɛ a ma ban d'accord donc an ka taa d'accord an ka wuli k'an jɔ Shayo Nimao Fune kan keri angata. Keri. Mesama. Angaka. C'est bon, c'est bon. Oh, en fait, que pour appeler Nana Bissi, ça non, ni talon, mais il y a des scènes. Ne sais pas donner ni talon, ya. Ne sais pas donner ni talon, yo. Mais franchement parler, un autre chien, il faut essayer de donner. Il faut ni, il m'a fait que Victor Doinke, il y a une Victor Keleni, il y a une caisse, c'est bon. D'accord. Donc, en fait, que pour ni ne puis en rubrique danser, on se retrouve tout de suite après le jingle. An filɛlikɛbagaw komi bamananw ka kuma don ko kodumani si tɛ mɛn donc an ka émission a bɛ fɛ ka sa a kuncɛyɔrɔ la donc Père Mo a kun ka di an ye i k'i da don i ka projet nataw la i yɛrɛ fɛn minnu prévoir dans les jours à venir. Bon, actuellement n ye fɛn minnu prévu dans les jours à venir a ka ca trop c'est une préparation donc n b'a fɛ ka son dɔw bɔ nin wagati in na pour que ka faniw lafɛn dɔɔni donc après ça clip kow bɛ sen na concert kow fana bɛ sen na a ka ca quoi ni featuring caman ba a tɛ jɔ quoi Manu wɛrɛ bɛna surprise ye ma an y'a bɛɛ fɔ sisan a tɛ ɲɛ dɛ i b'i kan filo la ka tugu o la joona i kan filo la joona i ka tugu o la taa ka dɔgɔ kan fili ka tugu o la joona an ka taa Manu bɛ ne kɔ parce que talent bɛ ne la Fanu bɛ ne kɔ parce que niveau bɛ ne la inspiration bɛ ne la o tɛ ban ne bolo n'aw ma baara ne ka jo aw tɛ se ka ne dɔn Manu bɛ ne kɔ parce que talent bɛ ne la Fanu bɛ ne kɔ parce que niveau bɛ ne la inspiration bɛ ne la o
ote banne bolo no ma barane gajo ote se kanejo PPPP face 26 C4 PR mo kana balila ne frote du sigile ne ne to mambi goshi goshi dugumala ame taganie segotola ni joanye ami papa donc ko ni joanye ko ami pap anga oyoron kesa anga nyeshi camera ni joanye egi nyesha ni joanye ami papa da donc père mo foligan labam bi bulu ane ni kuma labam bi bulu ko la séance quelque boma ba foli labam ni kuma labam bi bulu ore mi befo mo yi se bo akono ko na ni assister mi befo donc mo ore fo Alsa. Malikuna foni. Ala ka obulu me ko barala. Amina, merci. Alsa ala ka chama fara ko kan. Amina. Ma ala ka deme da bema. Amina. Ko don do na sona ma ko na nye. Ala ko dormi. Même parents fone fo. C'est nya me big up à eux. Voilà. Le coson bi. Ambe quoi, père moi est. Tanga dogo. Yeah. Donc nga chale o. Anga chalo. Grosso modo gang shit. Lelke bro. Oh, père moi de bura ga foligan labo. Comme je pense que obeba kalama. Anya fo rapero nyana. Amba lelke bro fena nyana. Mali kuna foni dele le no audi kama. Ni suggestion be mo mu bolo ya les commentaires pour ça. Ni mun bendoro aya fo commentaire la mali kuna foni beta tour kelenge ka aw beka suggestion ka beka langa na kelenge akla ka be réaliser anye changement munke c'est pour vous aussi en fait donc on attend aussi à faire booster à encourager do en faire là ka continuer ni baraina donc mali kuna foni amba a baranyoko befu munu be dogola parce que donc big up à eux aussi, big up à vous aussi les rappeurs. Donc Ama Foki, merci beaucoup. PR Mohamed Kamara d'être venu sur le plateau Séquence Arabe. Sponsor Fenebe, un bel sponsor Fenebe Kambo, un style de commentaire. D'accord, donc un fil que bon, ni ne connaît aucun émission y Séquence Arabe. Par votre animatrice préférée, Adam Minarambolo. Au Cambe.